ala ka jamana ɲuman bɔ jamana in bɛ bolo min ka bi silamɛ ɲuman bɛɛ kan k'i hakili to dugawu la ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn jamana in ye jamana tɛ dondala siraka bilen dɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ jamana tɛ bolo ɲuman kan bilen a tɛ dondala siraka jamana yɛrɛ marabaw tɛ jamana ko yɛrɛ la bilen bɛɛ de bɛ ko in bɛ yɛrɛ ɲini danga de la sisan anw kɔni y'a faamu cogo min na an y'a faamu cogo min na jamana kɔni tɔ ye sisan minnu b'a kunna u b'u yɛrɛ ɲini n'u taara k'a to cogo min na o y'o ye ko in bɛ kɛ ka taa ten de bɛɛ ɲɛ b'o la n'an taara k'a to cogo min na o y'o ye anw ni min tatɔ don o b'anw bɔ ko in tɔ y'o ye dɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ foyi tiɲɛ wa jamana in fura dama bɛ kɛ ka taa ten ni min nana n'o y'a mara o taatɔ ba ne tilala ka ban n'a ka d'a ye cogo min na a ka kɛ ten ne ye n da sɔrɔ ne taara ne ka ɲɛnamaya dilanla n'a tɔ kɛra min o ye a kungo ye bamananw ko ten ko taaba tɛ bon ɲuman kɛ bamanan dalen don nɛnini tɛ dɛ bamananw ka dalen don nka taaba ŋaniya jugu don dɛ n'o tɛ jamana ye fɛn de ye mɔgɔw b'o fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ b'a dilan ka dan yɔrɔ dɔ la dɔ bɛna dɔ fara a kan dɔ b'a dilan ka dan yɔrɔ dɔ la dɔ bɛna dɔ fara a kan anw ka jamana ko kɛmɛ kuma o kuma ni fanga dɔ bɛ taa o b'a sɔrɔ a ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan kuma o kuma ni fanga dɔ bɛ kuncɛ o b'a sɔrɔ o nana ta k'a to hakɛ min na a t'o bɔ bilen jamana b'a la ka taa ten de dɛ maa o maa ye si dɔɔnin balo ko fanga damadɔ kɛ i ɲɛna a bɛɛ b'a la ka taa ten don o don an bɛ kasi la an ka kɔrɔlen de nɔfɛ kuma o kuma ni min bɛ taa i b'a sɔrɔ o bɛ taa k'a to cogo min na ale nana sɔrɔ cogo min na o kun ka fisa ka tɛmɛ o kan i bɛna ɲini ka kɛ nafolo ka jɔn ye i bɛ nafolo de bato ala kira ko k'i ta tiɲɛna kira a y'i danga de bɔn maa danganen tɛ kɛ foyi ye mali in na bi anw tɛ foyi la wariko kɔ ni min wulila k'a bɛ tiɲɛ ko la n'o ye dɔɔnin sɔrɔ o b'i dabɔ a la n'o y'a niyɔrɔnin sɔrɔ o b'a kuma bila o bɛ karamɔgɔ la o bɛ animateur la o bɛ arajosoba o bɛ maa fasɔn bɛɛ ni min wulila ka mankan ci n'o y'a niyɔrɔnin sɔrɔ walima n'i ye dɔɔnin d'o ma ka adamaden yɛlɛma ka kɛ komi wulu i y'a dɔn ni wulu ye mankan ci n'i ye kolokuru bila a kɔrɔ dɔrɔn a b'i da de ni jamana jumɛn bɛ jɔn nin kan fo ni maa wɛrɛw nana mali jɔ yan n'o tɛ an minnu filɛ yan an kɔni tɛ a jɔ sen t'an si kɔrɔ illa man rahimallah dɔ de b'i ta to i la ka dɔ ta fɔ n'o tɛ jamana in bɛ jɔ ni sira min ye o hakilila yɛrɛ tɛ ka don o t'an si la bi illa man rahimallah ni n k'a t'an si la maa kelen n ka sɔrɔ ye sɔrɔ ye wa fanba tiɲɛnen don jamana fɛn bɛɛ feerela jamana fɛn bɛɛ bilala walimɔgɔw ka bolo kan foyi tɛ mali yɛrɛ ta halala k'a fɔ nin ye mali halala ye a bɛ nin maîtriser walima a ko nin kɔni sabatilen don an ɲɛ b'o ko jumɛn na yɔrɔ waati bannen filɛ an bɛna kuma wɛrɛ bɛna taa don ko k'a fɔ ko nin tiɲɛ na mali ko nin kɔni ka ɲi ka kalan tiɲɛ fo ka taa mɔɔw jigi tigɛ kalanko la la ilaha illallah kabi mɔgɔw b'a fɔ ko kalan fo sisan fo mɔgɔ bɛ ɲini ka limaniyali mali lakɔli ko dabilali ye a dabilali de mɔgɔ bɛ ɲini ka limaniya n'a ye mali dɔgɔtɔrɔso ko donna bɛɛ kunkolo la n'i ye maa ye k'a yɛrɛ furakɛ yan se de t'a ye se t'i ye ni se bɛ maa o maa ye i t'i yɛrɛ furakɛ yan maa si mago tɛ dilan fanga bonda si la n'i ma dɔ bɔ ka di kiiri tɛ ja maa si la yan n'i ma surafɛn sara doyen yɛrɛ fanba bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ commerçant e min bila mɛ k'e ka minɛnw don dɔɔnin u bɔtɔ kɔlɔsi e yɛrɛ bɛ na ni minɛnw ye k'u feere e muso dɔgɔninw ni e muso terimuso olu ta tɛ dedɔn ye olu bɛna ka na sugu ci awa ni min fana sera ka ŋanamu kɛ k'a ta dedɔn ye maa kelen kelennin b'a ko a b'a ta ni y'a dama kumaw ye hali n'o y'a sɔrɔ dedɔnnima dagali n'a dagabaliya ne kan t'o ma dɛ n kan bɛ jamana bɛ k'i ka ci ni ko minnu ye ne kan b'o de ma jɔnni sen t'o dɔ la ni karamɔgɔ min mankan ci k'a ci n'o lahalaya ɲɛna dɔrɔn a banna o b'i kɛ ten sewu n'o tɛ maa caman bɛ jamana in kɛ u da bɛ bufin kuma na koyi nka u da den bɛ i b'a fɔ ko foyi tɛ sen na da den bɛ i b'a fɔ ko jamana bɛ hɛrɛ la 100% parce que olu bɛ hɛrɛ la
nga nu wera ka intérêt do menacer sa hali doni ndoro ibu mangame o kuma nu bu kuma wala sa bu kuma ni jamana ko ye ante laga to yo ni ma min ye gwana ni no o mago bena sa o be wuli ka keleke ni jamana ko to ye wala sa jamana de nga faraka ka keleke kasura jamana ko te da ayra ka keledu ameno de la malla ado fanda no fe keleke la o te o nyonye fiyo ma be bloki boya ko fanda no fe kela be ba ayra ka kelede akamba ayra de ba o fin zoro fanda no dme yon ebli ah ala ka boda kan aga ke flage ka kuma yake ko fanda nga kele fanda ko fanda were de be ka kele sa ko fanda nga kele ko fanda were de be ka kele o e chende e be dumi e ni oro ni mi kele ke ka to mineka na so jono e ka furud la no e andara awde groupe fara nyonga ko ba awde ka kele ale killing do dale ma le refara luka ka aw ni oro mineka nu ye mi mine ko o wardu sonu buna fa ko prévuma sorola be fele do tike ni mo nyina no bo kabla ni mi tieni bado ke ni mo nyina no be fele do tike bu ñon libéré bu ñon pardonner te fu kirite tike malla fu tike malla to ke ga kuma do ko malika di ni je jamana be ay tien fo ko aka kuma dalu mi ko abebe nyemalla ko ba on ko do ya on ma kirite ke le malla fana kɛra fandan ka kiru ye dɛ ka fanda dɔ ka terrain minɛ na k'a ta tɛ k'a ka papier man ɲi fana kɛra o kiru ye fana kɛra sɛbɛn minnu ye tɛ kiri sɛbɛlama si ma tigɛ Mali la yan maa o maa n'a minɛna a kɛra jamakulu ye a kɛra maa kelen kelenna ye ko tiɲɛna nin ko ɲɛnabɔra fo a ye maa wɛrɛw siran o jumɛn kɛra u ye maa o maa minɛ k'a ye miliyari damadɔ dun jamana de bɛ tila ka pɛridi parce que a tigi marali u bɛ tila ka taa bila condition min na an b'a kalama faama ninnu tɛ kaso la faama ninnu bɛ mara cogo min na kaso yɛrɛ tɛ kaso tɛ yɛrɛ u b'u minɛ ka t'u ɲama dogo de u bɛ jamanaden de birilen ɲɔni i bɛ minɛ k'i ɲama dogo de yanni mɔgɔw ka ɲinɛ ko in kɔ ni mɔgɔw ɲinɛna i bɛ t'i ka so wa n'i nomena o kɔfɛ i bɛ yɛlɛ dɛ Mali yɛrɛ la yan n'i ye vagabondiya kɛ n'i ye bandiya kɛ n'i k'i bɛ nome o kɔfɛ i kuwara sa o i kuwara o n'i bɛ nome o kɔfɛ i bɛ yɛlɛ sa de donc ala ka bɔda de kan ye dɛ o kuma dugawu kan ka kɛ jamana in ye dɛ parce que an sigi bɛ yan an denw bɛ kɛ ka wolo yan an sigiyɔrɔ ye yan ye nka jamana bɛ ka taa sira min kan sira ɲuman tɛ dɛ hali sisan e ka filɛ nin an ka nin wote ninnu kɛra cogo min na a n'a assemblée n'a fɛnw sigi cogo e k'u lajɛ ko nin de bɛna jamana kunkan kuma fɔ nin de bɛ jamana kiiri tigɛ nin de b'u bolo kɔrɔta ka loi ta jamana kɔnɔ e ka ko former cogo lajɛ jigilamisɛnya dan don magariko dan don an bɛ sigi kira ye min fɔ o de don sallallahu alaihi wa sallam parce que an bɛ sigi nin tɛ n ka sira ye mago tɛ nin na mago tɛ nin na e politiki ko don ko ɲɛnamaw tɛ ko lankolon min n'ale de bɛ ko ɲɛnama jalatigɛ politiki ko y'o de ye ko lankolon don ko lankolon min n'ale de bɛ ko ɲɛnama jalatigɛ bɛ sigi ten sisan filɛ sigida maa lankolonw n'a maa sidɔnbaliw bɛ wuli dɔrɔn ka campagne kɛ bon tiɲɛ don an b'an kun kɔ min ya ko maa lankolonw don nka a ka fisa e ye han parce que ni maa lankolonya min bɛ nin na ni e sɔnna ka 1000 minɛ nin bolo k'a fɔ k'a ka bila jamana kun wali k'a ka bila jamana ko dɔ ɲɛnabɔli la a ka fisa e ye an kana ɲinɛ nin yɔrɔ in kɔ dɛ maa o maa bɛ kɛ ka wari minɛ ninnu bolo k'u bila place ninnu na u ka fisa e ye n'i ma ɲɛ a kɔ i sen bɔ a bɛɛ la nka maa o maa bɛ tugu maa façon dɔw filɛ jamana ko kunna bi maa o maa bɛ tugu olu kɔ ni wari ye u ka fisa e ye wallahi u ka fisa e ye tant que an ma segin k'an yɛrɛ filɛ ka laadiriya ɲini an yɛrɛ la fɔlɔ fabda bi nafsik a daminɛ i yɛrɛ la n'a m'an cogo dɔn an bɛ kɛ an si fili dɛ nin ye kuma kɔrɔma de ye parce que plus fangaw bɛ sigi adamaden i tɛ to yan koyi maa si tɛ to si ye ɛ san tan sigiyɔrɔma damadɔ n'a bɔra i si kɔnɔ i si banna
i be wolo ka se shi be ban jamana make foyi ma nyene bo i deum be popa pola nyete bara kola nyete furakeli kola nyete foyi la jamana foyi te singa shi kon be ka avancer te fu en shu be ka tiente mana kola ti kebo bela ala ko kon de fe be fu fu ala ko mato kuma yɛrɛ sarula ala ko kuma kɔni an ka fanga ko sira fɛ o kuma tɛ ala ka bɔda kan ye nin jamana ye ala ka kisi ala ka jamana kɔlɔsi an bɛ dugawu kɛ a ye to an ka yɛlɛma dɔɔni dɔn an cogo la dɛ dugawu ji kunnangolo tɛ kumu dɛ bɛɛ k'i yɛrɛ kun filɛ an ka sabali dɔɔni namara b'a don ɲɛ a taa dugujɛ ɲɛ adamaden k'i denw lajɛ k'i mɔdenw lajɛ i k'i yɛrɛ ka hɔrɔnya lajɛ anw dɔw dutigi dɔw bɛ cogo min na bi ne den ko a bɛ tugu i nɔfɛ nin sira in kan Mali bɛ jɔ e mɔden mana tugu o fana nɔfɛ jamana bɛ jɔ nin kan n k'a bɛ juguya ka taa fɛ de maa minnu filɛ bi sonkɔrɔ minnu tɛmɛna n k'olu denw de ka sonyɛni bonyana ka tɛmɛ u faw ta kan bon ninnu fana denw ta bɛ juguya ninnu ta ye da den ye ndɛngɛnɛ ye o an bɛ to ta sa de fo jamana ala k'an kisi k'an tanga f'an laban bɛ taa kɛ jamana t'an bolo bilen. A b'a fɔ sisan a ta kuma tɛ sen na tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ an t'a dɔn ko jamana yɛrɛ avion kana k'an bolo ye tiɲɛ ye dugukolo yɛrɛ min b'an bolo ni avion bɛ jigin o la o tɔnɔmadali ko kuma bɛ sen na la ilaha illallah wallahi a laban jamana in palais laban bɛ kɛ location ye a laban palais bɛ kɛ location ye jamana foyi tɛ ka gérer maa wɛrɛw de dun bɛna ka n'a gérer ka u ka tɔnɔ sɔrɔ a la ka anw bolola sɔn ka taa n'a tɔ ye u ka jamana kan anw bɛ ka fɛn o fɛn yɛlɛma n'a kɛra privé dɔrɔn a bɛ ɲɛ ça veut dire quoi o kɔrɔ ye di e ta y'i ka fɛn a ma ɲɛ a dira privé ma a dun bɛna jago kɛ e de kunna a t'a feere yɔrɔ wɛrɛ o an ka énergie n'i y'a di jamana wɛrɛ mɔgɔw ma sisan n'i y'a di tubabu ma 100% i bɛ san 20 kɛ i t'a mɛn ko courant tigɛra courant tigɛli est ce que mɔgɔw ka courant sarabaliya don wa tɔnɔntanya don wa n ko courant fɛn fɛn de ta de don commerce de don bi o courant bɛ diɲɛ courant yɛrɛ sɔrɔ sira ka ca tubabu bolo fo ka dama tɛmɛ bi hali a feere yɔrɔ t'u bolo courant ye fɛn fɛn de ta de ye bi i bɛ fɛn feere a bɛ san client peresele do i bɛ taa énergie la hali ka facture sarali yɛrɛ ni bi tɛ téléphone ni fɛnw farala kan ka banque sen don a la sinon a bɛ taa aran de jɔ ka aran jɔ hali wari minɛni a tɛ ka kɛ anw fɛ yan ka wari minɛ ka bila ye an ka jamana ma se parce que ale ka wari tɛ o n'a ta don a guichet bɛ lawali kɛ sisan ne bɛ da sɔgɔ heure sera a ye taa a bɛ ban i ka wari tɛ o ni commerçant olu bɛ dayɛlɛ ka feere kɛ n ko i ta i ka bitigi ye dugutila fɛ baara jiginnen i bɛ dayɛlɛ ka feere kɛ privé tɛ nin ye wa orange bi a ye kuma mɛn o la orange bɛ wari min bɔ jamana kunna bɛɛ t'a dɔn kuma de b'a la taa i po pa po a baarakɛlaw bɛ yen taa i ka taa k'i bɛ taa batara ko kolokolo ka baarada la i bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na mun na jamana tɛ se k'o kɛ a faama in bɛɛ nana n'o kan de ye hali minnu filɛ a kunna u na kan ye o de fɔ ko n'i tɛ se dɔrɔn i bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na i nɔ la ko balima ko tɛ foyi tɛ jɔnni sera k'a kɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye mun ye ni baarakɛbaliya tɛ mun do ni baarakɛbaliya tɛ mun do ni fugariya ni fasan tɛ wa an ka cakɛda bɛɛ bi ten n'u y'a bɔ gouvernement ta la n'u y'a kɛ privé ye dɔrɔn a bɛ ɲɛ o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye anw yɛrɛ de bɛ kɛ ka ko in tiɲɛ anw de ye jamana cilaw ye an yɛrɛ ka station minnu b'an bolo a bɛɛ benna mais Total ni Shell nana don o don ko dɔ bɛ ka far'olu kan n'u ye station kura ju tigɛ kalo 3 u b'a améliorer k'a ban ka fɛn feere daminɛ a la n'u ye kɛnɛbani ye yɔrɔ o yɔrɔ bɛ taa minɛ an yɛrɛ ka station bɛɛ bɛ na hali ni se bɛ commerçant dɔ ye n'o y'a kɔrɔmuso den ta ka bila o kunna o bɛ gasoil tigɛ k'a tigɛ ka station bɛɛ ka a wari tɔ cɛ k'a di musow ma ka t'i da yɔrɔ dɔ la n'an ma tant que an ma segin an kɔ an bɛ to ta jamana jɔ walayi Mali bɛ taa Mali i t'i yɛrɛ lajɛ Mali bɛ taa e ye mun kɛ tout ala ka bɔda kan ye ala ka bɔda kan ye ala ka bɔda kan ye ala k'an tuloma gɛn ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين